Ye kado san 2000 ani muga tarata labado ka kanubaw ni kado filɛlibaw ni lamɛnbaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔka Yusu kado danti foli mina an bɛ Masa Ramani fo ni ka a wale ɲuman dɔ Yusu ale de bɛ kado dugu jɛ majugu ni maɲuman bɛɛ lajɛlen ye a ti tɛmɛ dugu la ka dɔgɔ e ni ne i ka dɔn an bɛ studio Bamidaw kɔnɔ gurubinɛba in i ka dɔn a bɛ ACI kɔnɔ ni waati in na a ka tele b'a kɛrɛfɛ i ka dɔn ani tɛnɛ an b'u fo ni waati in na dante foli min na badabada foli an ba ɲuman ba in an b'a fo ka wale ɲuman dɔn denba ɲuman an b'a fo ka wale ɲuman an b'a fo awɔ sanga ani waati kosɛbɛ an tɛ se ka foli la awɔ an bɛ studio min kɔnɔ o kɔnɔ awɔ k'a don studio ta n bɛ k'o tɔgɔ d'a la studio sanuma studio denba ɲuman awɔ Bamidaw a tɛ tɛmɛ o kan habana Yusu i ka dɔn ne yɛrɛ ka première dame don an ba don c'est notre maman. I am your father. Oh, my father. Well, no, you are crazy. Crazy. You go Corona. Oh, come on, go father. Oh, famila. I understand English because I did long time library, you know. I know Nzona. Yeah. Nzona. Yeah. Ne do ga do Yusu ka do min ye kunafoni ni ya waati ye abi sɛbɛ nanzaraka de la nga an ma bayɛlɛma i ka dɔ bamangala fasodenw fari bɛ se ka foni cogo min na ni ka kibara ɲuman sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma dogo u la ka kibara da a ɲɛ kan bamanga cɛ in na o y'an ka baara ye o an ti foyi dogo wallahi o siratigɛ la ani arajo caman tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kibara kunda an b'a daminɛ ka dɔ arajo bɛn ka lamɛnbaw la kɛrɛwani arajo danbe bɛɛ kɛrɛwani an bɛ ka dɔ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn dijɛninkaw fɛ yen jija n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn arajo danbe sababu la Yusu an bɛ taa arajo yɛrɛ ko n'a bɛɛ ka dɔ k'a fɔ si kofɔ sa mara la bɛnkɛ janginɛ an b'a fo badabada foli danti foli min na Yusu n'an bɔra ye arajo faso kanu a filɛ nin Welesebugu la an bɛ kolo karimu fo ni ka a wale ɲuman dɔn badabada foli a n'a ka fulamuso ko mɛ labɛn na ni Ala sɔnna ma fulamuso k'a na lajɔsi ye ni Ala sɔnna ma Yusu n'an bɔra ye an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Buguni kunka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn an bɛ foli di nin waati in na Bafandama musokɔrɔba ɲuman furabɔla don Bugunikaw fɛ yen an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka Bugunika bɛɛ lajɛlen kɔni fo Yusu n'an bɔra ye Naro FM lamɛnbaw i k'a dɔn k'a fɔ Mamadu Male n'a ka cɛdenw an baramaw b'an sɔrɔ ka sababu kɛ i ka dɔn Naro FM ye dɛ an bɛ i ka dɔn a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni wale ɲuman dɔn an bɛ taa karɛri kɔnɔna na arajo tiɲɛdugu lamɛnbaw Amadi Daɲɔn n'a ka cɛdenw i k'a dɔn an b'a fo ka wale ɲuman dɔn ale k'ale k'a don kunnafoni ɲuman ka sabati fa bɛɛ lajɛlen fɛ jurakaw bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ a nɔngɔni fɛ Yusu n'an bɔra ye Kɛɲɛba i ka dɔn Danaya FM lamɛnbaw Bujalo an bɛ fulakɛ fo ni ka a wale ɲuman dɔn a n'a ka i ka dɔn ladiriya bɛ ɲɔgɔn na badabada foli i ka dɔn danti foli min na Yusu n'an y'ale fo waati min na an bɛ i ka dɔn ka fɔ gɛɲɛ k'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo a bɛ fana arajoso ko fɔ MC i ka dɔn CDR MC a ka wuli ka jɔ barika ka bon kosɛbɛ an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn k'a ka directeur fo danti foli min na o baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka fana cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen an n'a tɛŋɔndugu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn Kuremalekaw an bɛ foli ta ka u sɛgɛrɛ nin waati in na badabada foli ka dɔn danti foli min na arajo ɲɛlɛni lamɛnbaw gurubinɛba in i k'a dɔn n buramuso don n denmuso don ne n ja dɛ an bɛ jumɛn ta ka jumɛn to de e ma kɔnɛ n buramuso don n denmuso don i ka dɔn i sogo ko n k'i kɛ n buramuso ye nin waatinin kɔnɔna na nin waatinin tɛ de nin waatinin kɔnɔna na Madame Bamba an bɛ a fo ni ka a wale ɲuman dɔn badabada foli ka dɔn danti foli min na min ye ka dɔn arajo ɲɛlɛni sababu la Segukaw fɛ yen ka Seguka bɛɛ lajɛlen fo badabada foli ka dɔn Wasolokaw an b'u fo Kucalakaw ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn maa minnu sigilen bɛ bureau kɔnɔ nin waati in na n'u bɛ k'a lajɛ ka sababu kɛ Renouveau Télé an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn badabada foli i ka dɔn danti foli min na Tarawele marhaba somɔgɔw ka kɛnɛ ko sisan foli bɛ kɛ tali ko kuruci dɔ wa kuru gosi a bila ka na e jɔ dɛ fɛn tɛ na sa ayi foyi maa tɛ da maa la ko la bilen mɛtiri kelen tɛ ne de cɛ hali an bɛ yanni maga maa ni ɲɔgɔn cɛ i kɔlɔsi dɔrɔn o tuma ni n don o ka ca wa
o tɛ dɛ Oh. ala k'an b'a bɔda ɲuman Amin, fɔ amin. ala ko fɛn fɛn bi i ta Oh. nka o b'i ta nka i k'i yɛrɛ kɔlɔsi K'i yɛrɛ kɔlɔsi. n'o tɛ Aha. a ye maa dɔw minɛ olu kɔni ka faransi perezan ni bɛɛ bi don ɲɔgɔn na kɔlɔsili min bɛ da o kan o bɛ da e kan A ko kɔni filɛ sa dɛ. o b'an k'an yɛrɛ kɔlɔsi An ka yɛrɛ kɔlɔsi. ni maa m'an kɔlɔsi an k'an An ka yɛrɛ yɛrɛ kɔlɔsi kɔlɔsi. n'o tɛ bana in bɛ yen dɛ A bɛ yen. ɔhɔ K'an yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ coronavirus bana mɔ. I ka dɔn gorobinɛba in basi t'a la kɔni. man tɔɔrɔ si tɛ yen An bɛ Bayini fo ni ka a wale ɲuman dɔn. Mm. Bayini Fofana i ka dɔn ka Fofana n'a ka bɛɛ lajɛlen fo. tiɲɛ Kabini kunungo Bayini fo bi Bayini. Sawuloni k'a fo ka wale ɲuman dɔn. Ah. Ganga k'a fo ka wale ɲuman dɔn. Marimari k'a fo ka wale ɲuman dɔn. continue Mani. lajos k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn O diyara n ye. ka lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Awɔ. min ye ne kɔrɔkɛ Sedina Umar Keta ale bɛ réalisation na Kosɛbɛ. min ye n dawukɛ Awɔ. ale bɛ a ka dɔ min ye nɛgɛw karafe la Radio Kunda. an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Radio Kunda Mhm. min ye a ka dɔ jɔnni bɛ Zɛdi Ahɔ. min ye difu la ale bɛ yen Mosi Magamani. Awa Keita Awɔ. secrétariat a ka dɔ Jamadugu Kɛfa ale bɛ a ka dɔ ka ko bɛɛ lajɛlen labɛn Awɔ. nka ka journaux ta ka na d'a ma Awɔ. k'an nisɔndiya min ye a ka dɔ sɔgɔmadaw fɛ Awɔ. Isa Kaba a ka dɔ Isa Kaba Daɲɔgɔn Awɔ. an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati Baara ɲɛna. o tɛ Kurusiye ko Ah. ko ne ko naani bari fɔli bɛ mun tiɲɛ aw ye sa. Naani bari. Nani Bari A tɛ fɛn diya n ye koyi. a banna An bɛ naani bari fo ni k'a wale ɲuman dɔn. Ale de ye kurusi ye o. ka je salue mon frère Ejo. Dramane Djibo De la radio Ginta. la radio Gintan An bɛ dara fo. an bɛ Djibo fo Musow ka dara. musow ka dara an k'a fɔ sanga ani waati Awɔ. Dramane Djibo An b'a fo. ne Dramane Djibo ale ye animateur ba ye Awɔ. jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a b'a lajɛ sanga ani waati An b'a fo. an ka foli b'a ye Yusu i ka dɔn min ye kunnafoni ye an bɛ don a kɔnɔ nin sangadani in kɔnɔna na. Tiɲɛ. I ka dɔn gale an b'o di e mɔ e ko ta. a ne mɔ dakuruya kɛrɛ ka la laada la tiɲɛ donna ye Lada an n'a lakile. Mm. Dramane Alu kɔnɛ dakurunya kelen. Tiɲɛ. Yusu i ka dɔn a kuma min bɛ. Indicateur Joro Nouveau nin ye i ka dɔn a bɔko 3,000 234 ye. Tiɲɛ. An bɛ bi tarata bɔli la kalo tile 29 don. Décembre kalo san 2020. Tiɲɛ. A ko maaw ka dimi n'u ka tɔɔrɔ o ye Yusu. tiɲɛ U bɛ ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na. Tiɲɛ. Maaw yɛrɛ i ka dɔn dimi kojugu bɛ ka taa maaw bolo da. Fasoden dɔw i ka dɔn Yusu Dramane Alu kɔnɛ. Tiɲɛ. A kuma b'o ka bi dakurunya kelen. Mhm. A ko min ye Ansongo bɔlenkɔrɔ kɔ Bajangara bɔlenkɔrɔ kɔ pewu n'olu bɔra k'u ka ɲinifɛnw sabati ni ka taamaw bolo da lakana bɛ se ka sabati cogo min na yiriwasiraw bɛ se ka ɲɛsin ka dɔ nin sigidaw ma cogo min na ko kunungo n'o ye tɛnɛn ye Yusu kalo tile 28 décembre kalo san 2020 a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ duwanzankaw ye o tɔɔrɔlen i k'a dɔn lakanabaliya sababu bingali jugu sababu k'o fana bɔra ni ka taama kɔni ni ka a bolo da k'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan jamana kɔni sɛbɛkɔrɔ dɛsɛlen don ni k'u ka dusumakasa n'u ka tɔɔrɔ ni ka yira i ka dɔn diɲɛmaa la a ko nin tɔɔrɔ min filɛ nin ye nin balika wuli min filɛ nin ye nin dusu kasi baara min filɛ nin ye ka sababu k'u tɔɔrɔlen Yusu k'an k'an sigi ni nin n'a ɲɔgɔnnaw ye k'a dɔn k'a fɔ don n'a nataw la koyi marabolo dɔw la i n'a fɔ marabolo 5 marabolo 4 marabolo 2 ani marabolo i ka dɔn 1 fo ka taa se i ka dɔn marabolo 3nan ma Yusu n'o bɛ 5e région ko fɔ 4e région 2e région première région ale ni 3e région Yusu ko ninnu kɔni na bibi na banbaciw caman bɛ k'u yɛrɛ sago boloda dɛ min y'u diya u bɛ k'u kɛ i ka dɔn duguw kɔnɔna na bibi na waati kelen la min ye ka dɔn k'a fɔ an ka ɲɛmaaw bɛɛ i ka dɔn n bɛ njala ya Bamakɔ kɔnɔna na Yusu ko nka ko gwɛlɛya kɔni bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko hali n'a sɔrɔ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka ɲɛmaaw bɛ bɛnja min na Bamakɔ ya Yusu u dɛsɛlen bɛ i k'a dɔn ka lakana sabati u dɛsɛlen bɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ min kan ka se k'u bila banajugu walasa a kana se ka don an tu la walasa maa kana se ka yɛlɛma maa fɛ ni ka o k'a dɔn o hakɛw k'olu sabati ni ka olu bato Yusu Dramane Alu kɔnɛ ko jamana in bɛ ka taa cogo min na bi
k'a bɛ ka taa i k'a dɔn k'a fɔ dengedanga dɔ la dɛ ala k'an kisi jamana in kɔni bɛ ka taa taabolo min na ni fɛɛrɛ ni dabali ma sigi sen kan kow bi ka tiɲɛ ka taa fɛ dɛ dakurunya kelen a ko maaw ka dusukasi n'u ka tɔɔrɔ n'o kɛra sababu ye dɔw kɔni bɔra ka taama i n'a fɔ ansongokaw bajangarakaw ko kunun ko kun ye i ka dɔn duwansakaw ye Yusu k'u dusu tɔɔrɔlen don jamana y'a ka dɛsɛ yira u t'a dɔn b'u ko min ka t'u ja yɔrɔ min na lakanabaliya ni bingali don o don bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ jamana yɛrɛ tɛ i ka dɔn nin marabolo ninnu kɔnɔna bibi la ala ka kunnaja ala ka kunnaja alu kɔnɔ lajɔsi an bɛ siren ta bisimila 2020 ale bɛ nin ka taa a bɛ taa 2020 min a ka dɔn ni san jugunin don 2020 lajaba san awɔ 2020 a ka dɔn banajugu san 2020 a ka dɔn awa min ye san ta tiɲɛnenba min ye a ka dɔn 2020 an ka jamana kɔnɔ n'i y'a tariku ta k'a lajɛ maa minnu n'olu yera kosɛbɛ maa minnu n'olu ye a ka dɔn ya olu ka ko bonyana n'olu da a tun bɛ olu tɔgɔ tun bɛ bɛɛ lajɛlen da hali maa minnu bɛ yen n'u da tɛ ko ni gbɛsɛ dan sogo sa 2020 i b'a ye k'a fɔ awa min ye maaw tɔgɔ sɛbɛnnen don dɛ min a ka dɔn Musa Temine mon président ale sida kalafili la i ka dɔn san 2020 a tɔgɔ bɛ tariku la kalafili la sa min ye président den ŋɛni min bɛ yen min ye a ka dɔn Karimu Keita a ka dɔn kakakaka min ale ye wuli ka jɔ kɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ a ka dɔn ka a fa min ye a ka dɔn k'o don a ka dɔn a fɛ kow la n'o o kɛra sababu ye a ka dɔn maa minnu tun bɛ yen ni parti yɛrɛ kun jigi danbo kan n'o ye honorable Mamadu Jara Suba ye n'o tun ye parti yɛrɛ ka cɛbɔ ye min ye k'o talo ka bɔ ye ka a k'a dɔn min ye Musa Temine bila ye kabini o de kɛra sa i k'a dɔn balawu nana ka na wuli dɛ min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Jara Suba ne t'a dɔn fɛn min b'a bolo n'o tɛ janfa min kɛra la o de kɛra i bɛ ka sababu ko in bɛɛ lajɛlen bɛ olu ti janfa dɛ ko bɛɛ lajɛlen daminɛ na n'i ka dɔn député ko in de y'a bɛɛ sa ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli n'o tɛ ko Jara Suba ale janfalen ale tilara ka segin k'a dɔn CNT la min ye a k'a dɔn ale fana tɔgɔ bɛ maa minnu bɛ yen n'o ale ni tɛ minɛ maa minnu a k'a dɔn san 2020 n'olu a k'a dɔn ni tiɲɛ yɛrɛ la n'olu ye sɔnni sigi a la koyi n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Bakari Togola i k'a dɔn a wa sɛnɛkɛlaw ka maa ɲɛma an ta mɔye an ta Bakari ale a ka dɔn ale ka minɛni min kɛra ni a ka bilali ko kuma min kɛra ni kun ye réseaux sociaux fa bɛɛ lajɛlen ye i b'a sɔrɔ Bakari Togola i k'a dɔn a tɔgɔ ani a ja min ye an ka réseaux sociaux kan ani radio sow kan i k'a dɔn Bakari Togola a tɔgɔ tun bɛ fɔ don o don nka n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Bakari Togola i k'a dɔn awa min ye ntarakili min taara k'ale sɛgɛrɛ n'an taara i k'a dɔn fɔlikɛlaw ka sira kan min ye i k'a dɔn Siriki na biju kɛ ne la i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la Seri i nɔrɔna n'o tɛmɛna ka bɔ yen an k'an diya u y'a bɛɛ fɔ sa tɔ taara min nka bi ka di ni kunu ye an ka mobili kuraw b'an bolo ani an ka a bila bisimila o Siriki Jabatɛ i k'a dɔn ale fana tɔgɔ bɛɛ lajɛlen da ɲinansa in na dɛ min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn bɛɛ lajɛlen y'a tɔgɔ fɔ hali Dawuda Ndaw ninnu bɛɛ lajɛlen ye Siriki tɔgɔ fɔ o kɛra n'o tɛmɛna ka bɔ yen Siriki Jabatɛ ale bɔlen kɔ ka bɔ yen i k'a dɔn awa min ye a ka denni yɛmani cɛɲumani ni maa masita min n'o ye awa k'a dɔn ni manamanako in da k'an denkɛni sɛgɛrɛ n'o ye Siriki ye maa masita ale tɔgɔ tun bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ fo a laban i k'a dɔn u nana ka na ja dɔ bila o ja maa masita a bɛ siri tigɛliya la a bɛ barika bannen ko la e y'a ye de ya ne m'a ye dɛ u y'a fɔ ne a ka ja ye ma u y'a fɔ ye k'a ye manamana ko dɔw bila an t'olu lajɛ o donc a tɛ taa n kɔnɔ quoi non an kɔni Facebook an ka Facebook ye nasɔngɔbugu ani kuransara WhatsApp
sango ta sa laban in na a gɛlɛya bɛ dɛ a banna ani école privée sara Instagram n'o tɛ an tɛ ka sira tɛ ninnu na mama sita denni cɛ k'a jogo ma koyi e ko k'e ma ko n'i den muso dɔw nɔfɛ Bamakɔ yan a bɔ a bolo cogo di n'an kun y'a dɔn k'an denkɛnin bɛ taa musow bɛ tugu fanda kɔ wa tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ sanga bɛ firigi la dɛ ni muso kɔni dugulen k'a dɔn a bɛ faamu soit i ye ka dɔn tɔgɔtigi ba ye soit i ka dɔn i ye animateur ba ye ou bien i ye waritigi ba ye technicien yɛrɛ ta bɔra la sa i tɛ muso ɲuman kɔni technicien bolo n bɛ min f'i ye daa ci la ilala kabini ala technicien da u garijɛgɛ ka bon ni diɲɛ bɛɛ ye muso ko olu bɛ ye wa u tɛ ye nka olu de bɛ téléphone bɛɛ ta ni de tiɲɛ sa ko n y'i ka numéro sɔrɔ technicien bolo lajɔsi i k'a dɔn maa ma sita min ye a langolo jira maa ma sita a k'a dɔn min bɛ dakabanako kɛ a bana ta sisan npogotigiw ti malogo ye sisan npogotigi dɔw bɛ u ti saamɛ ka dilangolo photo bila barika bannenya photo yɛrɛ jira photo ni maa ni ne ye maa ye k'a fɔ n dɔn b'a la k'i bɛ taa den nin furu cɛ troisième point mɔgɔw ɲɛ dɔnnen b'o la cɛ dɔ kɛra troisième point ta i t'a lajɛ k'a kɛ deuxième point lajɔsi o maa ma sita k'a tɔgɔ tun bɛ bɛɛ lajɛlen da san 2020 n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Sidiki Jabate bɛɛ lajɛlen ba ale dɔn i k'a dɔn an yɛrɛ terikɛ den n'o ye Tumani Jabate i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'o tɔgɔ kɔni a k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen y'a fɔ i k'a dɔn a min ye tiɲɛ yɛrɛ la hali a k'a dɔn a min ye ɲɛnakaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye Sidiki Jabate ka ti senbilenninw fana olu dɛ ka ti senbilenninw mɛ keji bila dɛ a mana kɛ cogo cogo mɛ keji bila dɛ an denkɛni je suis de Zigana ni tun ye Zigana fɔ sa Zigana tɔnɔ Seydou kulo b'i la koyi tɔnɔ Seydou kulo b'i la n'u Sanogo kulo b'i la tɔnɔ Seydou Zigana tɔnɔ Seydou wayi Zigana kɛ hali ni bɛ woro sara donc i b'an ka dugu dɔgɔya donc ni y'an ka dugu dɔgɔya ka ti senbilennin a banna mɛ keji bila la an denkɛni min ɲɔgɔnra pɛrɛtɛ Afrique bɛɛ keji y'anw den de a y'an kunna wolo e bɛ faamu fɔ cogo donc dala bɔra an ka dugu la fana koyi jɔnni bala fɔlabaw b'an ka dugu la lajɔsi hala tɛmɛ an ka pɔrɔ bi daminɛ an bɛ tila ka taa an bila fila ni nan de lajɔsi i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min a k'a dɔn nin ko min filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la nin ye a k'a dɔn a min ye tɔgɔ donna maaw da dɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen u sasa i k'a dɔn a Leclerc Mahamu Diko i k'a dɔn ale ye wulikajɔ min kɛ san 2020 Ibrim Boubacar Keita k'a ka fanga dafiri min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni maa kofɔlen ye a k'a dɔn k'ale ye wulikajɔ kɛ n'o bɔra yen i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ awa min ye Baba Musa Traore ale fana ka ntaɲali la ani Amadu Tumani Ture i k'a dɔn ale ka ntaɲali n'o tɛmɛna ka bɔ yen Soumaïla Cissé ale fana ka ntaɲali san laban in na an bɛ dugawu de k'u ye Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ko ninnu fana tɔgɔ fɔra jamana in kɔnɔ koyi i ka dɔn u ye wuli ka jɔ kɛ nka min yɛrɛ ta ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ta ye dɛ o ye kakakakaka ye kakakaka le fiston national fiston national Allahu akbar de sani a y'a diya o Karima k'a bɛ kɔrɔwara a bɛ bilen de a ka to yen nka an ka fɛnw a k'u bila ka na fɛn cogo a ka fɛnw ma taa don bogi la wa bogi ya ku npogotiginin ninnu tun bɛ ka a ka ma se waati min na ka ma se la ninnu fana sa Allahu akbar an ka wari de taara don la de sani n'a nana a b'a sara dɛ an ka kun ko fɔ dɛ a tɛ to yen dɛ ni tulobana bɛ ni ɲɛ b'a sara dɛ ni ade ka fasire an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ Youssou indépendant ale kuma na n'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ maaw minnu n'olu tɔgɔ bonyana kosɛbɛ 2020 kɔnɔna na e da magar'o la Youssou ko maa 6 tigɛ dara olu ka sécurité d'état fɛ a ko ninnu tun bɛ fɛ k'u ka jamana ko ka a yurugu i k'a dɔn min ye jamana ɲɛmaaw ka kuma na fasikɛba ale kuma na a ko maa 7 bɔɲɔgɔnko kun do tigɛ dara maa mun ka sécurité d'état maaw fɛ ni ka sɔrɔ k'a bila gendarmew olu ka bolo ka sɛgɛsɛgɛli kunda fasikɛba n'o ye Sori Ibrahim Kulubali ye a ko i k'a dɔn
dibi be ka bɔ ko ɲɛma dɔɔni dɔɔni maa caman be an be bali ka mɛn ko karisa ko maa dɔw taara a minɛ a ka so min bɛ sécurité d'état maaw a b'olu ko fɔ fasirikɛba ko procureur min bɛ ka don commune 3 la Mahamadu Kasonge Yusu a ye laseli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ maaw bɛ kuma min na bi na k'a sababu kɛ maa dɔw minɛli ye k'u na a bɛɛ lajɛlen da maaw ɲɛkɔrɔ ni ka maaw bɔ kun bana tɛ nza o siratigɛ la min ye kalo tile 25 décembre kalo san 2020 Yusu u ye laseli dɔw k'olu sigi senga ni ka a cari i k'a dɔ tɛnɛndo n'u bɛ kunungo ko fɔ o senfɛ a ko min ye sécurité d'état ye k'olu kɔni ye i k'a dɔ sɛgɛsɛgɛliw dɔw kɔni boloda sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ maa dɔw bɛ yen i k'a dɔ jamana yuruguli ko b'u kɔnɔ maa dɔw bɛ yen ko jamana k'a dafirili ko b'u kɔnɔ ko u ye i k'a dɔ fɛɛrɛw ni dabaliw sigi senga walasa k'olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛ ko de kama a ye maa mun ye n'olu bɛ ka minɛ nin waati in na ko dɔwɛrɛ tɛ sɛgɛsɛgɛliw de bi u kɔ walasa ka se k'u i k'a dɔn u nɔ minɛ dɔɔni dɔɔni n'u sen b'a la walima n'u sen da la nka n'i ye jateminɛ kɛ ale bi maa mun bɛ yen n'olu minɛna Yusu n'u bɛɛ ka dɔn fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan nin waati in na sɛgɛsɛgɛli kunda o ma gale i k'a dɔn Mahamadu Kɔnɛ ale bɛ baara kɛ trésor la Yusu Vital Robert Job ale y'i ka dɔn Pemi Mali général du district Sekou Traoré ale ka dɔ secrétaire général de la présidence de la République Mohamed Bachili alias Aras Bach ale ka dɔ radio kumakɛla ye tɛmɛlen ngɔ Agib Maktal ale ka dɔ Azefo ma ɲɛma danga ye Yusu ko min ye ka dɔ ninnu kɔni ye o minɛna ni ka t'u lasago dɔwɛrɛ tɛ sɛgɛsɛgɛliw de b'u ko ka walasa sɛgɛsɛgɛli ka se ka sabati a ɲɛmɔ u ka se ka bila kiiritigɛlamɔgɔ kɔni ka bolo kan nin waati in na a ko ninnu minɛna ka t'u datugu hali n'a sɔrɔ maa caman wulila k'a fɔ k'an ma kɛ sariya kɔni kɔnɔna na nka i k'a dɔn kuma cayara ka se hakɛ la min ye an ka jamana ɲɛmaw ye min ye an ka kiiritigɛlamaw ye olu kɔni bɔra ni k'u yɛrɛ lajɛya k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ koyi ninnu ka minɛli tɛ bila minɛn foyi kɔnɔ Yusu ko sɛgɛsɛgɛli dɔ de dayɛlɛnna ka sababu kɛ i ka dɔn jamana yuruguli ye ka sababu kɛ ni basigibaliya natɔ ye jamana kɔnɔna na ko de kama u ye ninnu minɛ ni ka t'u ɲininka n'u nɔ bɛ ko la walima n'u nɔ tɛ ko la parce que b'a ko min ye ka dɔ Azefo o ɲɛma ba yɛrɛ ko kun tɛgɛ kun daro o fana kan n'o bɛ i ka dɔ k'a fɔ Suwaibu Kulibali ko fɔ o Yusu ko tɛgɛ kun dara ale kɔni kan nka u tilara k'ale bila i ka dɔ k'a fɔ ko baaraw sigira sen kan parce que b'a ka kuma la a ko min ye adamadenya hakɛ lafasaba jɛkulu min bɛ yan n'a bɛ wele ko Association Malienne des droits de l'homme AMDH olu kɔni o nangoni bɛɛ kabini u ye kibaruya kɔni mɛn k'a fɔ maa dɔw minɛnen bɛ ka t'u datugu ko sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛna sigi senga wulila ni ka taa kan ɛna kalo tile 24 kalo tile 27 décembre kalo san 2020 ni ka taa lajɛ yalima ninnu lasagolen bɛ cogo di o bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ sariyaw kɔnɔna na wa a ko bɛ danga jumɛn na Yusu olu kɔni bɔlen ye u ye kibaruyaw de k'a fɔ u sɛbɛkɔrɔ nisɔnyalen don maa mun minɛlen don k'u bɛ lahala ɲuman na k'u minɛ cogo kɔni ka ɲi o siratigɛ la min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni ye a ko min ye ka dɔn sariyabolo min bɛ diɲɛ bina k'u kan n'a bɛ adamaden hakɛ kɔni lafasa ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ mɛn ka bɛn ni o hakɛw labatoli kɔni ye o de senfɛ min ye ka dɔn AMDH a ɲɛmayaso olu kɔni bɔra ni ka ɲɛfɔli kɔni kɛ ni k'a jira k'a fɔ ninnu bɛ bolo min kan a ko bolo ɲuman don parce que gaba ko ka da bɛɛ lajɛlen kulo ka k'a fɔ nin ko min filɛ n'a bi sina nin waati na Yusu ko to a kɔni fɔra a ko da la ko i k'a dɔn a b'i nafɔ min ye premier ministre kɔrɔ Dr Bubu Sise ale masurunamaw Yusu bɛ ka wulikajɔ ta k'olu sɛgɛrɛ maa mun fana bɛ ka minɛ nin waati na ko fanga kɔrɔ i k'a dɔn o terilakaw don walima o masurunama dɔw don k'u kɔni i k'a dɔn k'a fɔ tigɛ bɛ ka da olu kan nin waati in na parce que gaba ko n'i ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn duwakun yɛrɛ kɔnɔna na dɛ a bɛ ɲini ka duwakun 2 walima 3 bɔɲɔgɔnko bɔ min ye ministre i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔ walima jɔɲɔ kɔrɔ dɔw Yusu k'olu dɔw bɔra u jɔyɔrɔ la o kɛra conseil des ministres bɛ sigi sen kan de ni dɔw ti b'u jɔyɔrɔ la parce que b'a ko a ko maa mun ni k'a dɔn fanga kɔrɔ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani maa mun ni premier ministre kɔrɔ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Yusu a ma ɲa wulikajɔ kɔni dara ka premier ministre kɔrɔ fana k'a sɛgɛrɛ ni ka taa a nɔfɛ f'a ka denbaya kɔnɔ ka bɛn ni kibaruya min sɔrɔ cogo kɔni ye an balala i k'a dɔn k'a fɔ ko fɔlɔfɔlɔlen kɔni ye réseaux sociaux sanfɛ a ka i ka dɔn sɔrɔnadonbaw olu fana damakasi sɛbɛn kɔni da ka don maa dɔw kɔ kan ka sababu kɛ jumɛn ye k'u taara i k'a dɔn k'a fɔ don a ka so k'a sɔrɔ yamaruya t'u bolo
o ka dɔw ba cogo dɔ la Yusu o fasirikɛba ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kɔni nka ko nin kumakun cayara kosɛbɛ réseaux sociaux sanfɛ ne b'o bɔlɔlɔ kɔni ko fɔ maa caman y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛ ka taa taabolo min na ko ka kɛ ni hakilisigi ye ka kɛ ni bonya ni karama ye k'a kɛ ni sariya kɔnɔna fana ye kɔnɔ tɛ ko maaw jɔyɔrɔ bɛ bi na nin taabolo kura min n'a bɛ ka sigi sen kan anw ka jamana kɔnɔna na maa 7 kun don i k'a dɔn maa 6 olu de lasagolen don bi 7 bilara i k'a dɔn ka fiɲɛbɔdanin di o mɔ Sori Ibrahim Kulibali indicateur juru attention indépendant kɔnɔ indépendant y'ale bila min sɛbɛn da bismillah le malien aw ka dɔn syndicat administrateur civil k'olu kɔni y'u ka grève wuli dɛ i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ninnu aw ka dɔn ministère de l'administration territoriale i ka dɔn baarakɛla minnu bɛ yen syndicat autonome administrateur civil SNECI syndicat national des travailleurs des collectivités territoriales Centraca comité syndical des agents de développement régional CSAD i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye o ni INDM de kɔni ye awa jɛkulu dɔ sigi n'o ye plateforme dɔ ye a ka dɔn u bɛ se k'u fanga kɛ kelen ye cogo min na k'u ka ɲinifɛn sabati o min kɛra sa UNTM a ka dɔn u ye tile 5 baarabila kɛ min ye a ka dɔn baarabila bannen o ni Yeguwa ka tile ɲɔgɔn ye i ka dɔn o lajɛ kɔnɔna na a n'u yɛrɛ ka lajɛ kɔnɔna na u bɛna fɛ ka wa ye k'a fɔ an ka a wuli fɔlɔ ka dɔn an ka ɲinifɛnw ɲini i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la Yeguwa ka tile k'a ka wuli ka jɔ bonyana o la walasa a ka dɔn u bɛ se ka wuli cogo min na n'olu y'a wuli i ka dɔn u bɛ jɛ k'u fanga kɛ kelen ye u bɛ waati dɔ di gouvernement ma ka fɔ ka kɛ ɲɛfɔli ka kɛ a ka dɔn n'o kɛra tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔn ni bɛn ma k'a la u na taa tu nka u ka wuli ɲɔgɔn fɛ o de ka ɲi o ka ɲi nka an bɛ min ɲini ka dɔn Faransɛ fanga maa ɲɛmaw fɛ u ka fɛɛrɛw ni dabali sigi sen kan joona joona u ka syndicat wele u n'u ka sigi ka kuma an b'o de ɲini c'est-à-dire an bɛ waati min na i n'a fɔ ça c'est vrai 18 mois de b'u bolo mais dɔ kɛra o la kaban mais il est temps u ka ɲɔgɔn wele u ka ɲɔgɔn faamu nin waatinin de b'an bolo a y'a jɔ fɔlɔ tiɲɛ don l'administration est une continuité mais an b'a ɲini aw fɛ a ka sunsoro fɔlɔ na anw taara a ka baara sigi sen kan walima a k'a bila nin cogo in na a ka sigi fɔ ni ɲɔgɔn tɛ quoi voilà u ka kumalasila min bɛ yen Usman Christian Jara i ka dɔn ale ka kuma kɔrɔfɔ la a ye kuma caman fɔ i ka dɔn o ni INTM cɛ ani ka dɔn sigili min kɛra i ka dɔn walasa o bɛ se ka bila ba la cogo min na o ye Yeguwa ka tile kelen i ka dɔn u ka sigida a lamini na o ni misiri ka ja k'a ye misiri dɔ jɔ ni ka di silamɛw ma fisabililayi lilayi wa rasuli a tɛ tɛmɛ o kan k'a fili bi ni ka taa kunbɛn si a kɛnɛ kan min ye a ka dɔn Yeguwa ka tile k'a jira k'a fɔ ko a ka dɔn sigida maaw de ta ye misiri ɲɛ dɛ ka dɔn bɛɛ lajɛlen ka ja la ni k'a labɛn cogo min na min ye a ka dɔn maa min bɛ yen ministre des affaires religieuses de culte El Hadji Habib Khan ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye i ka dɔn tiɲɛ la Jɛnɛpo imam Jɛnɛpo bureau national de l'imama i ka dɔn ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye ale a ka dɔn ɲamana misiri a maa ɲɛmaa ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn maaba caman bɛ kɛnɛ kan min ye a ka dɔn ministre des affaires religieux et de culte Mamadu Umar Kone i ka dɔn ale fana tun bɛ a ka dɔn min ye a ye kuma min fɔ a ko misiri jɔli i ka dɔn fɛnba don i ka dɔn alisilamɛya sira don nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka kɔlɔsi ka tila k'a lajɛ min b'a to mɔgɔ bɛ se k'u wasa don a la cogo min a kɔnɔ bɛ se ka jɛya cogo min na ani ka dɔn misiri bɛ se ka minɛ ko ɲuman cogo min na ko Yeguwa ka tile a kɔni ye nin jɔ min ye a y'a jɔ a ka dɔn alisilamɛya de ye wa i ka dɔn foyi tɛ bonya Ala ma nka i ka dɔn nin fana kɔni ye fɛnba ye min b'a to tamafiɲɛba don min b'a to silamɛya i ka dɔn a yanga bɛ bonya ni ka tila k'a matarafa anw ka jamana in kɔnɔ o tuma min ye a ka dɔn bɛɛ lajɛlen ka fɔta fɔ ni ka tila k'i ka foli kɛ ni ka tila ka dugawu don kɛ mais olu ye initiative ɲɛnamabaw de non ni misiri n yɛrɛ n tɛmɛtɔ ye misiri in ye a tɛ tɛmɛ o kan misiri belebele don kaɲi misiri ɲuman don fana an b'a fɔ Yeguwa ka tile hali bi misiri an bɛɛ ka jɛ ka misiri minɛ peut-être mɔgɔ min y'a jɔ maa si ta tɛ misiri ye Ala de ta don Ala ka so don k'a fɔ ko maa min y'a jɔ sigida la an b'a to o kelen bolo o tɛ dɛ a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ i ye jibondo dilan sigida la fisabililayi
ye a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ misiri jɔ walima ye église jɔ Yusu ninnu ye fɛnbaw de ye minnu bɛ san ba yirika an bɛ se ka fɔ a bɛ éternité yɛrɛ kɛ ni fɛn ma o sɔrɔ ninnu de ye fɛn ɲumanba ye adamaden yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan i to a ka se ka to fɛn mun na Yusu san'an ka taa i k'a dɔn k'a fɔ Abdulayi Mayiga ka yɔrɔ la indépendant an n'a ka i ka dɔn kunkurunin ninnu ta indépendant kuma na a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ Sumala Sise ye a furu ye i k'a dɔn k'a kɔnɔnen bɛ alamisa don parce que kɛba o kuma na a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ŋara dabaw ka ma ɲɛma ye n'o bɛ URD ma ɲɛma ko fɔ ni Ala y'a ka kalifa minɛ a la kalo tile 25 décembre kalo san 2020 a kɛra i ka dɔn Paris n'o bɛ Faransi faaba ko fɔ ka sababu kɛ coronavirus bana ye Yusu o siratigɛ la kibaruya kɔni dira k'a fɔ ko Sumala Sise i k'a dɔn k'a fɔ a fure ko makɔnɔnen bɛ ka dɔn alamisa don kalo tile 31 décembre kalo san 2020 o ko ni Ala sɔnn'a ma Yusu i k'a dɔn k'a fɔ a ka suturalu olu fana bɛna sigi sen kan nka fure kɔni ka na nɛgɛ kaɲa 14 waati n'o bɛ alamisa kɔni ko fɔ ka sababu ka kɛɲɛni i k'a dɔn k'a fɔ fasɛri min b'an bolokɔrɔ n'o bɛ indépendant kɔni ko fɔ nka min y'a ka suturaliw bɛɛ lajɛlen o ko kɔni sigi bɛ ka jumadon kɔni kɔnɔ kalo tile fɔlɔ janvier kalo san 2021 a bɛna kɛ nɛgɛ kaɲa 10 waati palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la Yusu min bɛ tali kɛ Sumala Sise la maaba dɔw min ye maabaya baaraw kɛ anw ka jamana kɔnɔ jamanakuntigiya baaraw a y'o sigi sen kan hali n'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ma se ka o sɔrɔ a kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ élection caman kɛ san 2002 waati 2002 ka na bila san 2018 na Yusu a kɔni bɛ kɛ danga ye a caman na kɔni dɛ parce que b'a ko a ye jɔyɔrɔ caman kɛ ministériya jɔyɔrɔ san 1993 ka na bila san 2000 la Yusu a ye ka dɔn UEMOA jamana olu ka jamana ɲɛmaya a y'o baaraw fana sigi sen kan URD tutigɛba don o ma ɲɛma kun don Yusu i k'a dɔn k'a fɔ a kun taara yaw banbatiw fɛ kalo 6 bɔ ɲɔgɔn marisi ka taa bila octobre la i ka dɔn san 2020 a tun bɛ i ka dɔn banbatiw bolo ni Ala sɔnna ma ka bɛn ni kibaruya sɔrɔ cogo ye Sumala Sise a fure bɛna i ka dɔn alamisa don kalo tile 31 nɛgɛ kaɲa 14 waati suturaliw bi kɛ i ka dɔn k'a fɔ jumadon kalo tile fɔlɔ janvier kalo san 2021 nɛgɛ kaɲa 10 waati palais de la culture la n'an bɔra yen a Burundi ka dɔn ale jamana ɲɛma kɔrɔ Pierre Buyoya o Yusu ka dɔn k'a fɔ ale ka suturaliw tɛna kɛ bi wa n'o bɛɛ ka dɔn k'a fɔ bi tarata ko fɔ fasɛkɛba ko n'i ye jateminɛ kɛ ale fana tanyana i ka dɔn alamisa don ka taa bila i ka dɔn k'a fɔ jumadon na Yusu Paris n'o bɛɛ Faransi faaba ko fɔ ka sababu kɛ coronavirus bana ye ka si to san 71 bɔ ɲɔgɔn la a ka suturaliw bɛna kɛ bi i ka dɔn Bamakɔ ya fasɛkɛba ko ka kɛ ni kibaruya min sɔrɔ la min ya an ka jamana ɲɛmaw naga kɔni kɔrɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ suturaliw kan ka kɛ cogo min na tubabu diinɛ maaw olu ka fanfɛ n'o bɛɛ ka dɔn chrétienw ko fɔ o fana ka suturaliw baaraw bɛ sigi sen kan nɛgɛ kaɲa 9 waati a bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ église ba la Bamakɔ kura Yusu ni ka sɔrɔ ka taa a bila a ka don laban kɔnɔna na Ala ka hinɛw la ni k'u dayɔrɔ sumaya u ye jɔyɔrɔba kɛ farafinna kɔnɔna na Yusu waati kɔni korona Lajosi yan'an ka taa fɔlɔ min ye k'a dɔn Mama National i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ ale dusuma kasalen don bi Kayi min ye n den ye k'a dɔn an b'a fɔ n ko Kayi plateau la Mama National an b'a fɔ n ko hali bɛ a ka jɛ ka dugawu kɛ an ka jɛ ka dugawu kɛ min k'a dɔn den Sibi hali bi an ka dugawu kɛ Sumayila ye yarabi Ala ka dayɔrɔ nɛɛma ko Plan Keita ale fana tiɲɛ yɛrɛ la ni Sumayila jɛra ani Amadu Tumani Dure ani Usmanu Yusufi Mayiga ani ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra couple a furumuso ka taa fara Amadu Tumani Dure bi Ala ka furumuso ladiri Ala ka limaniya dama Ala ka limaniya dama Asan Traoré alimaniyalen an bɛ san fu n'o tɛ ko ba damadama ko nin kɛra asa tiɲɛ yɛrɛ la muso limaniyalen hali ka da Sumayila ka minɛli ma asa de tun bɛ don mɔgɔ kɔrɔ ni Ala ye min latigɛ o de don ni Ala sɔnna ma a bɛ bila an ka jɛ ka dugawu kɛ kosɛbɛ n'o tɛ n'o kun don ɲanguma sɔrɔ dɔw yɔrɔ bɛ kɛ mankan ye nka muɲu ni sabali a y'o de bila diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ an bɛ taa ni fana fo nin waati in na Fana Sumare k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn an nun togo ko nin kɛra fala yɛrɛ ye sa a banna
Nuntogo ale bi ala ka sɔn sabali la i ka dɔn an ka